cɛni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka sɔgɔmada foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw to a sigiyɔrɔw la nɛgɛ kaɲɛ 8 o ntana gosila radio sababu kumabulon kɔnɔna la waati kelen de filɛ nin ye Mosi Fuseni Tarawele ale ka denbaya kɔnɔna la Zegua Sɛnɛfɔso la lamɛnbajɛkulu waati kelen de fana bɛ aw ka kunnafoniw lase waati ko fɔ aw ye kunnafoni minnu bɛna lase aw ma bi sɔgɔmada in na o jɔsenbaw de filɛ nin ye bandaw ni ale ye jamana ɲɛmaa ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ye jɛnsili kɛ 4 jɛkuluba min ni olu ka baara ɲɛsinen bɛ nanzarakan fɔ ma ni o ye francophonie ye a ye o maaw minnu tun bɛ taamana an ka jamana kɔnɔ a ye o bisimila minisiri ɲɛmaa Mokutari Wane kabi kunungo a bɛ Kayi taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔw bɛ se ka waleya cogoya mun na walasa jamanadenw ka laɲini ye mun ye o bɛ se ka sabati cogo mun minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ lakana ma kunungo a bɔla ka laseli kɛ ka sanga ni walejugukɛbaw olu ye wulikajɔ min ta ka banjagara an ka jamana fintigilakaw sɛgɛrɛ Conseil national de transition ni o ye CNT an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunun u bɔla ka sariya 2 sigi sen kan mun ye lakɔlimɛtiriw olu ka statut autonome ni o ye u damana taabolo ye fo ka taa se a bɛ fɔ min ma station d'épuration d'eau usée ni o ye jiw cɛninw olu bɛ se ka lamara kokura an ka mako ɲɛw la nin kunnafoniw ka fara farafinna ani jɛnsili kɛ 4 taw kan o de bɛna walawala aw ye sanga damadama kɔnɔna la kuma bara Abdul Jalo Karim Sidibe ale bala ka baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi an ye bisibiri don in na nanzara san 2021 kalo 2 tile 27 o tola ne ni aw an ka jɛ ka masa in barikadani k'a ɲin'a fɛ a ka an ni sahaba bɛn an ka jamana ba Mali kunnafoniw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye francophonie ni o ye jɛnsili kɛ 4 nanzarakanfɔlaw ka jɛkuluba ye olu ka maa sugantilenw kun bɛ tile 2 taamana an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mali ye taamaw ba mun ye jamanakuntigi bandaw a ye nin maa kofɔlenw bisimila mun bɛ taamadenw ɲɛma ni o ye ni kulun kofɔlen ni o ye nanzarakanfɔlaw olu ka kulunba ye francophonie ɲɛma Cheikh Tidiane Gadio i y'a jira k'a fɔ olu nakun Mali la dɔwɛrɛ tɛ baara minnu ni u bolodala camancɛ fanga kɔnɔ o baaraw bɛ lahala mun kan baaraw bɛ ka taa cogo di camancɛ fanga yɛrɛ a bɛ ka kɛ nimisi wasa kɔnɔna la wa olu nana o jateminɛw de boloda min kɔni ye Cheikh Tidiane Gadio a y'a jira k'a fɔ ale sewara ale nisɔndiyala sabula mun kɔni ye ba o bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa i n'a fɔ u kan ka taa cogoya mun na o misaliya ye mun ye baara taabolo minnu kan ka sigi camancɛ fanga kɔnɔna la ni nanzaraw b'a wele organe de transition olu bɛɛ lajɛlen sigila o kɔrɔ de b'a jira k'a fɔ baara kɔni bɛ a 12 fili la i n'a fɔ an bɛ waati minɛ sisan nka min kɔni ye Cheikh Tidiane Gadio Union africaine tɔgɔla a y'a jira k'a fɔ sinsin kan ka kɛ min kan kosɛbɛ o de ye kalataw labɛnni ye walasa jamana bɛ se ka sigi bɛɛ fanga ma cogoya minɛ
a y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ min kɔni kalataw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi walasa kalata kofolenw bɛ se ka kɛ bɛn ani basigi o kɔnɔna la cogoya minɛ bɛjɛ fanga hali bi ale bɛ se ka fanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya minɛ fo ka taa se adamadenw ka hakɛw olu ka labato mara kɛko ɲuman o ka segin ka na jamana kɔnɔ min ye hali bi an ka jamana kunnafoniw na Moctar Wane ni ale ye camancɛ fanga minisiri ɲɛma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a sera Kayi kunu midi tɛmɛnen tile 3 Moctar Wane bɛna o baaraw de boloda Kayi dugukolo kan nin taama yi senfɛ Moctar Wane a bɛna sigi ka fɔ kan politiki maaw fo ka taa se société civile minnu ni o bɛ Kayi walasa bamananw ko ten sigi ka fɔ ye damu ye maaw ka sigi ka kuma gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ min ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka o furaw ɲini o mana tɛmɛ ka bɔ yen Moctar Wane a bɛ Kayi olu ka pont filanan ka o koloba kari walasa taa ni ka seginw bɛ se ka sabati ni pont kofolen in sanfɛ cogoya minɛ hakilina jiginna min ye nin pont filanan ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maaw kɔni bɛ k'a kɔnɔ kosɛbɛ Kayi walasa cogoya minɛ taa ni ka sigi Kayi dugu kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ a la ni pont kofolen in bɛ se ka dɔ bɔ a la cogoya minɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Moctar Wane maa minnu ni balo ka kan a bɛna balo di olu ma fo ka taa se bagan marala minnu fana ni a ka kan ka bagan dumuni min ni a bɛ wele aliment bétail o fana labɛnnen bɛ ka di nin maa kofɔlenw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye minisiri ɲɛmaa ye a taatɔ Kayi min kɔni ye a kan bala ye o kɔni sɛbɛkɔrɔ falen nafolo la minisiriso min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma kunu a bɔra ka laseli kɛ ka sanga ni walijugu kɛbaw u ye u ka baara ta ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw dagayɔrɔ ma Bandiagara o de senfɛ minisiriso kofolen ye a jira k'a fɔ min ye février kalo tile 25 ka dugu jɛ 26 la nɛgɛ kanɲɛ 21 waati min ye walejugu kɛbaw ye u ye mugu ni kisɛ ta k'an ka jamana finitigilakaw sigɛrɛ Bandiagara yɔrɔ 2 la yɔrɔ fɔlɔ u ye Jalube sɔrasilaka minnu kan ka taa yen ni u kuntagalen bɛ Bandiagara ni a bɛ wele détachement di Jalube o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Bandiagara gendarmew dagayɔrɔ ye minisiriso y'a jira k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw maa 9 olu bɔnɛna u ni na 5 olu degunna o bɛ furakɛli bolo kan waati kofolen in kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ minisiriso min n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma a ye wele bila ka taa jamanadenw ma hali bi u ka hakili to u yɛrɛ la mun kɔni ye finitigilakaw ye olu bɛ n'u ka baara k'a kɛ u seko ani u damayira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la adamadenw ka hakɛw olu labatoli kɔnɔ Conseil national de transition olu ye sariya fila sigi sen kan kunu ni a bɛ wele projet de loi nanzarakan na sariya fɔlɔ o ye l'école maîtriw olu ka taabolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni a bɛ wele statut du personnel enseignant k'a daminɛ l'école maître minnu ni u bɛ jardin na fo ka taa se minnu bɛ duguma kalansow la ani camancɛ kalansow la minisiri min n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kalan koɲɛw ma professeur Dulaye Kone
ale y'a jira k'a fɔ ni sariyaw takun dɔwɛrɛ tɛ walasa cogoya minɛ lakɔli karamɔgɔya bɛ se ka don ba la an ka jamana kɔnɔ. o bɔlen kɔfɛ min fana ye lakɔli mɛtiriw ye o bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la cogoya mun ni sariyaw sigila sen kan o de kama. sariya filanan o de ye nanzaraw bɛ min wele station d'épuration d'eau usée. o tɛ dɔ cakɛda minnu ka baara tɛna ɲɛsin dɔ ni an tilala u la sigi bɛ se ka kɛ o jiw kan cogoya minɛ k'u ba an bɛ se ka segin ka an mako ɲɛ o ji kelenw na cogoya minɛ. o fana sariyaw sigila sen kan nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la minisiri minnu n'u tun bɛ kɛnɛ kan olu y'a jira k'a fɔ nin takun dɔwɛrɛ tɛ walasa hali bi jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya mun. Mali Mauritanie danfara kumaw sɛbɛkɔrɔcɛyala waati tɛmɛnenw na. n'i y'a jateminɛ waatiw tɛmɛna Gogi ni o ye Mali ani Mauritanie danfara ye kumaw kun sɛbɛkɔrɔcɛyala kosɛbɛ an ka jamanadenw ani Mauritanie taw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ danfara ye. walasa kumaw bɛ se ka nɔgɔya cogoya minɛ jɛkulu sigila sen kan jɛkulu mun an ka jamanadenw b'a la Mauritanie jamanadenw bɛ a la. jɛkulu in n'a bɛ wele commission mixte baara wɛrɛ tɛna kɛ a la danfara ye mun ye o ka bila sen kan bɛɛ lajɛlen ka i dan yɔrɔ dɔn bɛɛ lajɛlen fana k'i ta yɔrɔ dɔn. o jɛkulu in kɔnɔ bɛ baara la hali bi an bɛ yɔrɔ minɛ nka yanni jɛkulu in ka tila minisiriw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri minnu n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ mara koɲɛw ma olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ walasa fo ka bɛn bɛ se ka kɛ ni danfara ko in na cogoya minɛ. an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ marabolo koɲɛw ma ni o ye lieutenant Abdoulaye Meiga ale bɔra ka ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ Mali Mauritanie u kan ka bɛn sabula an bɛɛ lajɛlen haminanko kelen don. bamananw dun ko ten kulun kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen haminanko fɛn kelen pe don min kɔni ye ji tigɛ ko ɲuman ye. o de kama min ye lieutenant colonel Abdoulaye Meiga a y'a jira k'a fɔ Mali fo ka taa se Mauritanie ni jamana fila hakilinaw bɛɛ ye kelen ye. o dɔ la fɛɛrɛw ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ne o bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye danfara ye nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa cogoya minɛ bɛɛ lajɛlen bɛ i dan yɔrɔ dɔn bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka i ta yɔrɔ dɔn lakana o ka se ka sabati an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. farafinna gun kan an bɛ taa Côte d'Ivoire mun y'olu ka jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara a bɛ Faransi jamana kan tile fila taama na. Alassane Dramane Ouattara olu bɛna surafana dun ɲɔgɔn fɛ surafana dun sen fɛ olu na sigi ka fɔ u boloda. o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Alassane Dramane Ouattara ye a y'a jira k'a fɔ ale ni Faransi minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma Jean-Yves Le Drian ale ni o fana bɛna ɲɔgɔn ye. o waati kelen y'a sɔrɔ kunungu min ye Covid-19 ni o ye coronavirus o vaccin kɔni sera Côte d'Ivoire jamana kan jamana ɲɛmaaw ye kofɔlen ka u kunbɛn min ye vaccin ba 500 kunun Abidjankaw ye olu bisimila min ye jɛnseleke 4 tɔnba fo ka taa se jɛnseleke 4 tɔnba min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma OMS olu kɔni fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni o bɛ kɛ sababu ye ka jamana 92 dɛmɛ jamana minnu ni cogo o jamanaw kofɔlen na Côte d'Ivoire bɛ a la awa o misaliya kɔni dira olu bɔra k'u ka vaccin ka o sɔrɔ. Niger Ngara Daba Amadou o waati minɛ kuma ɲɛsin a ma sabula wuli kajɔ minnu ni olu kɛra jamana kuntigikɛla taw tɛmɛnen n'a kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ a nin na
Niger jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Niger kɔnɔna ko ma o y'a jira k'a fɔ Amadu nɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. O de kama kun min kɔni Amadu ye a ma bila dagirinda la a ye wuli ni ka se lakana tigilamaw ma ni a yɛrɛ ye yɔrɔ min n'a bɛ wele police judiciaire. Amadu kelen tɛ maa caman bɛ bolo la fɛ o maa kofɔlenw na min ye Jibril Bari Mena Sara ale b'a la mun kɔni ye Amadu ale ka lafasa ba o y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ ka ta ka ɲɛsin Amadu ma ni waati kofɔlen in na kumaw la a kumaw si tɛ tiɲɛ ye. Senegal jamana kan wasaden min ni o ye Ousmane Sonko levé Ousmane Sonko musolaka dɔ ni musolaka in y'a jira k'a fɔ Ousmane Sonko ni wasaden nu Senegal jamana kan a ye binganni kɛwale ta k'ale sɛgɛrɛ cɛ ni musoya hukumu kɔnɔna la. Nka min kɔni ye Ousmane Sonko kabini fɛn ni ko ci la nin bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn kelen pe de ye ka ale senbɔ politiki ko la a ka jamana kɔnɔ ni o ye Senegal ye. N'a dun ma ɲɛ wasaden don min ye kiiritigɛlamaw ye olu tɛna se k'u ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya minɛ sabula sariya dɔ b'a ka fɔ maa kana se wasaden ma hali kiiritigɛ bolo kan nanzaraw bɛ min wele immunité parlementaire. Walasa kiiritigɛlamaw kɔni ka se k'u ka baara kɛ fo immunité parlementaire in de ka wuli. Wasadenw kunu Senegal jamana kan u bɛnna immunité parlementaire u ye a wuli ka bɔ Ousmane Sonko kan o kɔrɔ de ye sisan ani kiiritigɛlamaw u na se k'u ka Nigeria nin kɔni na kɛ maaw ta a bɛ se ka fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni delila in na sabula jamana kɔrɔyan fan fɛ kuma bɛɛ min kɔni ye marifatigiw ye olu bɛ taa maaw minɛ ni ka taa n'u ye. Kunna sini sufɛ k'a dugujɛ kunu sɔgɔma denmisɛnnin 317 ni maajuguw kɔni taara u minɛ ni ka taa n'u ye. O kɛra mara Zamfara olu ni yɔrɔ kelen a ma denmisɛnnin 344 minɛna ni camancɛ kalanden nka don dama jamana ɲɛma dɔgɔkun tɛmɛnen a ma mɛn maa ni fila tɛgɛ kɛra olu la ka taa n'u ye ni yɔrɔ kofɔli kelen in na fo an bɛ ni olu ka lahalaw ye. Algérie a kun bɛ nka kunu u bɔra ka caya kunu bɛna kɛ a jumakun 106 ye ni nin maa kofɔlen kɔni bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmaaw la k'a jira k'a fɔ olu mako bɛ fɛn mun na o de ye bɛjɛ fanga sigi ka na olu ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasi minnu n'o bɛ olu ka sigi o ka baarakɛyɔrɔw la ni o ye kan kɔnɔnaw ye. L'Américain jamana kan l'Américain jamana kuntigi min ye Joe Biden an b'aw lamɛn fɔ nɛgɛjuru sira tɛmɛna Mohammed Ben Salman o ye Maka mun kɔni ye l'Américain olu ka ɲinili kulunba seya ka gafe laban olu kunnafoni dila masakɛ denkɛ in min ye Mohammed Ben Salman ale de ye nin baara jugu in kɛ
seya sika foyi tɛ ala waati tɛmɛnenw kɔnɔna Mohamed a ye jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min ka ni na awa a kɛra ten Joe ni kiiri tigɛlama kuma caman kana ye a la i n'a fɔ ale o cogoya i n'a fɔ foyi ma kɛ o waati tɛmɛna Joe Biden ale ka kuma na nin kɔni bɛna kɛ sababu ye mun ye ɲangini ma Faransi bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ ka i tulo ma o ba a bɛ san 10 bɔ taa ni ka segin bɛ ka kɛ nin kiiritigɛ kelen in kan o bɔ fansi tɛ ka sɔrɔ a la Vincent Bolloré ni o ye groupe Bolloré ɲɛmaa ye a ye jɔnko ala fɔ kununko kiiritigɛlamaw ɲɛma a y'a jira k'a fɔ san ale ye nafolo di Faure bɛ ma n'o ye jamana kuntigi ye walasa o bɛ se k'a ka yɛrɛfɔ baaraw kɛ cogoya minɛ sariya y'a jira k'a fɔ o ye yuruguyurugu ye n'i ye o kɛ i ni ɲangele ka kan Vincent Bolloré siga ta olu n'u ka jamana sariya ɲɛma Faransi jamana kan o bɛna ta ka da nin cɛ kofɔlen in kan nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka sika sabula Vincent Bolloré nafolo kɔni o b'a kun n'i ye farafin jamana caman ta ka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka jɛkulu bɛ baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ La Guinée Conakry i n'a fɔ Togo lamɛnnikɛ jɛkulu foli ye aw ta ye an bɛ kan bɛɛ da aw ye waati nataw kɔnɔna la tile hɛrɛ bɛ Ala bolo yarabi Allahu ta